Anga foli ani tanni obe actuel media la jeba jama kulu bela jeli amala donia ka foni e anka dogun kibaro wakati selon fle chrétien be Noël nyanaje kenyina sayelema seli bi ga surunya ina fo abega santemelo na chogomi alaban baro be sina nunu de bakurba we amena munu konna kuma wala oye anga dogun kibaro konna na aw bisimila ko kuran anga dogun kibaro keneka ina fo anya fo e bakuruba kono chogomi mali chrétien dine mogo e Noël nyanaje ke ina fo uba ke korolin chogomi décembre kalo kile muga ani duru nyinanta kera arabat meli u ba caman de kun klalembe uga alabatu yoro ni nyogonche ka delil ke neni aw anga jega Ablaye Maiga ka soroluna je ni kwenka Torokoro bugu ni garantigi bugu église konnana chrétien caman de yi senfa ka se no arabadun décembre kalo kile mugan duru samba fla ani mugan nani walasa ka nyene Noël la nyanamaya an nisɔndiara bi kosɛbɛ depuis sura an bɛ nisɔndiya la fo bi an bɛ bi tile journée bɛɛ kɛ o nisɔndiya kelen na fo ka taa ni kalo sa décembre kalo o ye n'o ye Noël kalo ye fo ka taa se 30e ma an bɛ nisɔndiya la. Noël tɛmɛcogo ɲɛna an bɛ si la an bɛ kɛnɛya la an bɛ Ala fo k'Ala barikada o de ye essentiel ye min tora sisan dumuniw bɛ na jeunes bɛ taa ni an bɛ taa ni dumuniw ye kaso bon na ka taa bɔ kasoladenw ye ka dumuni d'olu ma ka prière dɔ k'olu fɛ ka Noël kɛ ni olu fɛnɛ ye. Ni Noël donya in na David n'ale ye chrétien ye ale y'i den tɔgɔ da église ninnu kɔnɔna na bato yɛrɛw bɛ kɛ ani dɔnkilida bi an bɛ Noël la ne ka baara kun ye mun ye bi doyen na Noël doyen na église kɔnɔ ni kun bɛ ka lecture kalan walasa ka choral mɔgɔw situer pour appuyer. Oui, cette année, nous avons eu dans notre paroisse ou notre communauté Saint-Jean, nous avons eu les deux messes, la messe de la nuit qui a commencé à 20h30 et nous avons célébré Noël avec tous les habitants, tous les paroissiens et tous les membres de notre communauté dans la joie, dans la ferveur. Moi, c'est ma première fois de célébrer ici. Ah, c'était vivant. Sani Noël don yɛrɛ cɛ labɛnniw daminɛna kabini tarata don lɛsogow sanna yɔrɔw labɛnna o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw bi an ka Noël veille o de y'a to an bi yan an kɔni an bɛ yɔrɔ furan na bon jeunes fana nana n'u ka lɛw ye u ye lɛw fana fara olu b'o feere. An nalen bɛ sogo san na ne bɛna caman san o ne nana kilo kelen dɔrɔn de san komi kelen don awɔ. A kilo ye 450 de an bɛ ka lɛ feere mais malheureusement a dɛsɛra quoi ni Ala sɔnna an bɛna commande wɛrɛ fɛnɛ kɛ quoi donc minnu ma lɛ sɔrɔ u bɛna an ka lɛ minɛ. ɲina hali n'a y'a sɔrɔ maa dɔw y'a yira ko waati ka gɛlɛ jamana in kɔnɔna na ɲinɛ Noël sera ka kɛ a donya in na chrétienw ye tasibila kɛ ani ka duwawu kɛ jamana ye. nin tun ye Ablaye Maiga ka sɔrɔlen ye Noël ɲɛnajɛ ko kan fanga ɲinitɔ min bɛ wele ko Nɛma ye ɲɛnajɛ dɔ kɛ alamisa don décembre kalo tile 26 san 2024 walasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ka jɛkulu ɲɛma ma n'o ye Sanba Kulibali ye n'a tun bɛ kaso la a bɔra a ma mɛn ɲɛnajɛ in kɛra u jabala la Korofina min kɛra sababu ye k'u ka tɔndenw n'u ka tɔn kanubagaw fara ɲɔgɔn kan yaasa k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin tɔn ɲɛma ma Maimuna daw bɛ langaleli kɛ anw ye. Parti politique Nouvel Espoir pour le Mali Nema Mauye nisɔndiya ɲɛnajɛ dɔ kɛ ka u ka président Sanba Kulibali kunbɛn o min kun bɛ politique ma 11 minɛnenw na minnu kun minɛna juin kalo tile 20 san 2024 ni u bilala décembre kalo tile 5 tɛmɛnen ni ɲɔgɔn ye kofɔlen kɔni kɛra alamisa don décembre kalo tile 26 san 2024 parti politique Nouvel Espoir pour le Mali Nema o jabala yɛrɛ la Korofina. La libération des 11 leaders politiques était d'une extrême nécessité pour l'apaisement du climat social. Politique matan kelen bilali u bɛ jamana ɲɛmaaw ni politique maaw ka ɲɔgɔn faamu ko fɔ o la an bɛ foli kɛ maaw bɛɛ ye minnu taara bɔ an ka parti ɲɛmaa la ani minnu fana ye dugawu kɛ aw bɛɛ ni ce. Pour intervenir en faveur de sa libération ainsi que ceux qui ont formulé des prières et des bénédictions. Merci à tous. fɛn mun fɔ ani maɲinakaw anw minnu tugura Sanba ko f'an k'an
fɛn de ye dugu kɔnɔ ko n'a sɔrɔ olu den kun bɛ na suyɛni na bigali la k'olu kun kuma kun bɛ su mais k'u den ma minɛ suyɛni na ma bɛ bigali la vraiment k'olu nisɔndiyara u fari foni na ko k'a ye k'a fɔ ko sabu bɛ jamana jɔn min kɛ ko u bɛ partenema bɛɛ lajɛlen fo fo an k'a dɔn k'a fɔ ko sama ye fɛn dɔ de kɛ Mayina dugukolo kɔnɔ ye ani Bafulabe kɔnɔ ye donc kilomɛtiri dɔ tun bɛ kilomɛtiri 9 a bɛnna miliyɔn 10 ani caman ma président Sama de y'a dilan k'a di yen kɔ o y'a sɔrɔ ni wulila bɛ R4 nɛgɛ bɛ boli a sanfɛ. Ni jɛkulu in musow ye u ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin nin ko in ma ani ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa mun ye ɲɛmaaya furancɛ fanga banba ni waati in kɔnɔ. O la n bɛ tila k'an ka présidente ba fo n'o ye madame Kamate Mayimuna Magalu. O la musow an kana jɔ an yɛrɛ la. Ala sɔnna ma président taara ka nin mission min na sabu anw b'a fɔ ko mission. O la a taara ka nin mission min na a ye intermédiaire di président Cheikh Oumar Konate de ma. Ale ka intermédiaire assuré. Comme ale ka voyage cayara a sera k'a di muso mun ma n'o sera k'an fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛnɛba in sigi bi o de ye madame Kamate Mayimuna Magalu. Samba Kulibali ni ale ye ni parti politique Nouvel Espoir pour le Mali o président yɛrɛ ye ale kɔni ye a ka nisɔndiya yira ani ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa caman ma. L'exercice auquel je ne saurais me prêter est de vouloir nommer les personnalités qui m'ont rendu visite. Ni ne ko me bɛɛ t'a tɔgɔma minnu taara bɔ n'a ka foli kɛ n bɛ ɲinɛ dɔ kɔ ka taa juin kalo tile 20 fo décembre kalo tile 5 la san 2024 o waati bɛɛ kɔnɔ parti maaw ye u se kɛ ani politique maa wɛrɛw taara bɔna Joyila Kasobonba la n b'aw bɛɛ fo o la n bɛ Joyila Kasobon ɲɛmaaw fo u ka bonya ani u ka baara kɛko ɲuman na minnu ye dɛmɛ don n ka denbayaw bɛɛ ma ani ci avocaw kunnafonidilaw ani maa bɛɛ minnu ye wulikajɔ kɛ an ka bilaliko la n tɛ se ka bɔ yan ni ma Joyila parti nɛmaw fo kosɛbɛ aw bɛɛ ni ce. Remerciement à la section Nema de Joyila pour son hospitalité et ses efforts matériels et financiers. Vive le parti Nema, je vous remercie. Ni parti maaw kɔni ye u ka nisɔndiya de yira ni nin kɛnɛ in sigili ye u ɲɛma bilalen kɔ kalo 6 minɛli kɔfɛ u y'a yira nin ɲɛnajɛ in sen fɛ ko nin ye nin kura de fiyɛlen ye u ka jɛkulu la. Sanyɛlɛma ɲɛnajɛ bɛ ka labɛn Bamako ani ka fara Mali fan caman kan o hokumu kɔnɔna na sifinnaka caman bɛ ka décembre kalo tile 31 labɛn hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ ani fɛnɛ hali n'a y'a sɔrɔ ɲɛnajɛ in kɛli man di dɔw ye o labɛn bɛ ka kɛ cogo di an b'o jaabi sɔrɔ Nana Kadija Kone kan nin sɛgɛsɛgɛli in kɔnɔ. Minnu ka tɛ fɛti yan olu ka dɛgɛ y'u bolo bɛɛ mɔgɔ si ladɔnnen tɛ se ala fɛ o zoli. Monumentw labɛnni ani foroba yɔrɔw yaasa ka dugu cɛ ɲɛ o ye 31 décembre labɛnw ye ni Bamakokaw k'o ma ko 31 31 décembre ye sanyɛlɛma ɲɛnajɛ min na ni dɔw b'a kanu ka kɛ u ka denbaya la walima dɔw yɛrɛ fana b'a kanu ka kɛ n'u jɛɲɔgɔnw ye. Ɲina ka kɛ ni gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔ o kɔni na degun don maa caman ma 31 la ɲɛnamayali la. Bon, il y a une 30e préparation. Il y a une parce que nous avons dit que jamana jalen no bebo kalama bo abse ay chama be do ni ngodo bo do fana be olu ni ngote quoi c'est la vie comme si ni adam ne fenoro adabla mandi quoi ma 30 feti ba se mu ni ya ke olu se a feti parce que beni hagilna ro jana tiga kono quoi bo kanta mo anere loko ne ba feti parce que akadien quoi bon ma feti ni muso do se a wa de ma la mais manka les jeunes ni ngake nga de ma la mo la ni yere mne quoi ni muso anga bo anga tan yala bon akadien quoi mais nya jatem na entregue o olu anga franyo anga feti bo sa on ma kete quoi ma bon on mena muso la ben ame feti ga on fait ama appartement ta après am taso ni feti bana dɔw bolo ni feti nga gɛlɛn kosɛbɛ o kama maa caman bɛ wari mara ka nin don kofɔlen in kɔnɔ. Effectivement 31 sera mais ma wari d'a ma fɔlɔ parce que la ne yɛrɛ an ka wari bɛ di de 30 de a bɛ le 30 an wari d'a ma o 31 so a y'a sɔrɔ ale tilala ko bɛɛ la an bɛ taa ta an bɛ taa n ka mouvement na ne bɛna 31 fête o ye diyagoya de parce que fête de don an k'an yɛrɛ la joie jeune fille b'o la jeune garçon b'o la hali musokɔrɔba cɛkɔrɔbaw bɛɛ bɛ se ka 31 fête bon n kɛlen don k'a préparer ni 1000 ni 400 de o de kan ka di gorobinɛ ma bon 1000 na sisan
a bɛ se ka an bɛna woroguru kɔnɔ a bɛ yuguyugu complet ɲɛnama 2 ta quoi wari tɔ tɛ to 1700 maquillage ani chapeau olu bɛ b'o la quoi komi a kɛra ta sinon an tɛ wari di ka bɛɛ ma yɛrɛ an yɛrɛ fana ka 31 finiw de bɛ san ye o m'an fuma mais a kɛra cogo cogo ma numéro 1 an b'a sɔrɔ de quoi n ko Mali kura de bɛ yen gɛlɛya tɛ yen dɛ Zoli 31 bɛ fête a fête cogo la ne pɛrɛnnen yɛrɛ de don. Ka da jamana cogoya kan ni waati in na maa caman ma sɔn k'i sen don ɲinan ɲɛnajɛ la ni k'u ɲɛsin fɛn wɛrɛw ma minnu ka gɛlɛn. Programme min ma bon tiɲɛ yɛrɛ la kɔni ɲinan ta in tɛ ne ka programme na mais ne ka clients de bɛ yen minnu b'a fêter donc a bɛ olu de ka programme na n'u bɛ wuli ka s'an ma an k'u ka finiw kalan oui si n bɛ deli k'a fêter bon ɲinan dɔwɛrɛ tɛ parce que a tun ma kɛ n hakilina ko ye ɲinan quoi bon gɛlɛya b'a la alhamdulilayi n m'a faamu ko wɛrɛw ka ca donc a fêteli foyi kɛ ɲinan quoi bon gɛlɛya bɛ se ka bali parce que san ko bɛɛ ye wari de ye ma donc bon ni wari tɛ mɔgɔ min kun ka mouvement ni fɛnw kɛ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ gɛlɛya i ma i tɛna se k'a fêter quoi faut que wari ka k'i kun fɛnɛ a donni kama fɛnɛ quoi bon i kelen bɛ se k'a fêter o fɛnɛ dɔw fɛnɛ ka objectif ye mais a ka di totalité bɛɛ n'i ka muso de k'a fêter quoi u b'a fɔ tɔgɔ bɛɛ n'i ka go k'a fêter quoi i m'a faamu wa. Waati min na dɔw bɛ k'u labɛn ka nin fɛti kɔfɛlen in kɔnɔ Ali Ba ni ale ye feerekɛla ye suguba kɔnɔ b'a yira k'a fɔ ko 31 dabɔra chrétiens de kama. Bon, 31 oui, en tout cas, moi je ne suis pas dedans, quoi. N'était 31 fêté, quoi. Parce que c'est pas pour nous, quoi. C'est pour les gens du livre, quoi. Pour les chrétiens, quoi. Est-ce qu'il y a des femmes? On a fait un terroir. C'est la même fêté, Fladorandi. Tabaski, ani fête de Ramadan, nous dorons dedans, quoi. Nous on était 31 fêté, n'était pas fêté. Parce que les chrétiens, on était bon, nous de là à fêter. J'étais ignorant, quoi. Nous comptons dedans, quoi. Mais maintenant, Allah qui nous fait un sang, quoi. Nous t'as fêté sans ouais banner les pépés. Bon, nous allons délivrer, Allah a békanda 31 mois. Ne fan ne ba ay 31 ga to 31 tan ga fêté. Bisa bangelen yana jali lada e mun bateleno Bamako kaw fɛ. San laban o san laban dugu bɛ wuli ka jɔ a sen kan ka kɛ ni ɲɛnajɛ in labɛnw ye. Nga ɲinanta o tɛ i n'a fɔ san tɔw. Jateminɛw bɛ fan bɛɛ lajɛlen na hali kungilayɔrɔw la. Hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen 31 ɲɛnajɛ ani hakilinatigɛ ye malidenw fɛ. Barisa wagati do maaw bɛ ɲɔgɔn ye min na ka nisɔndiya kosɛbɛ ni ka ɲinɛ san tɛmɛnin gɛlɛyaw kɔ. Nin tun ye Nana Kadija Kone ka sɔrɔlenw ye sanyɛlɛma ɲɛnajɛ kan. Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka ɲɛsin sɔrɔko siratigɛ ma. Fini feerelaw jigi sigilen bɛ yanni sannikɛlaw ka na. Hali n'a y'a sɔrɔ sanyɛlɛma ɲɛnajɛ tɛ ka kɛ i n'a fɔ a tun bɛ kɛ fɔlɔ cogo min. Galabu bɛ feerekɛlaw la ka ɲɛnajɛ in kunbɛn. An bɛ walawalali caman sɔrɔ Zenebu Gueye fɛ a ka nin ɲininin kɔnɔ. 31 décembre n'u b'a fɔ a ma ko 31 ale ye don ye min bɛ sankura ɲɛnajɛ jira ni dɔw b'a ɲɛnajɛ kɛ denbayaw la walima u n'u teriw nka pɛrɛnferelaw fana bɛ nafa sɔrɔ kosɛbɛ sanyɛlɛmaw la hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o n'a ta bɛɛ sankura ni ɲɛnajɛ ka kan o ɲɛnajɛ in senfɛ pɛrɛnferelaw fana bɛ nafa caman sɔrɔ a waati la. Alhamdulillah kiliyanw bɛ ka na mɛn u tɛ ka s'an ma ni kan ɲɛnama de puisque tɛrɛmɛli fanga ka bon i y'a faamuya i tɛ minɛn sɔrɔ prix dɔ la ni kiliyan nana k'i k'a di o la a ma nɔgɔn quoi i ma kiliyanw bɛ ka don mais o sanniba fana tɛ ka kɛ quoi an kɔni an bɛ Ala tanu an kɔni mago bɛ kiliyanw na mais i ka kiliyan nata o tɛ se k'a bɛɛ compter dɛ kiliyanw kɔni bɛ na u bɛ don u bɛ bɔ i ma dɔw bɛ sanni kɛ dɔw fana tɛ sanni kɛ bon yan nɔ pɛrɛ dumanw kɔni bɛ yan nɔ pɛrɛ yɔrɔbuw bɛ yan nɔ pantalon cargo dumanw olu bɛ sɔrɔ yan muso furulentaw muso furubalitaw a bɛɛ de bɛ sɔrɔ yan nɔ finiw piriko i kɔni i bɛ na n'i ka choix kɛra mun ye an bɛ bɛn o de la bon pour que i yɛrɛ ka pari i sago la i bɛ se k'a daminɛ 2000 ka yɛlɛ 3000 4000 5000 olu bɛɛ finiw bɛ yen quoi n'i bɛ fɛ i ka pari i sago la kɔni. Ne ni waati in sera sannikɛlaw bɛ sugantili kɛ finiw la ka kɛ ni a cogoya a modèle ani a sɔngɔ kan Bintu Tarawele ni ale ye pɛrɛnferela ye bɔlɔlɔ sira kan o b'a hakilina fɔ an ye ka da a ka fini feere cogo kan tile kɔnɔ.
Alors, comment nous allons passer à B31 fini? A fini baka sa yɛrɛ da alhamdulillah. Awɔ. Ɲinata kɔni a bɛ ka fêter ne yɛrɛ kun bolo k'a dabila la sa mais ɲinata a bɛ ka fêter yɛrɛ de. Tile kɔnɔ ne bɛ se ka commande 10 sɔrɔ commande 20. Ala barika la wa bɛɛ muso. Dɔw fana b'a sa u musow ye ko par couple quoi. Ne ka prix b'a daminɛ 2000, 3000, 4000 surtout cargo. Cargo yɛrɛ bɛ san trop. Mun sara yɛrɛ o ye cargo in ye. Cargo de kɔni bɛ ka sa ne kunna ɲinɛ yɛrɛ ɔrɔbu kelen kelen bɛ san mais ne bɛ se ka commande min sɔrɔ cargo la a bɛ commande 10 commande 20 mɔgɔ kan. Parce que dɔw fana t'u ta san joona dɔw bɛ se k'a kɛ ni sini 31 u bɛ se ka na commande passer. An bɛ dugawu kɛ Ala ka san wɛrɛ ta yira. Angro feerela dɔw i n'a fɔ Mahamadu Sanogo ale bi danfara fɔ an ye ɲinɛ feere cogo ani san tɛmɛnenw cɛ. Bon différence kelen mun kɛra ɲina san ni salon san na. Bon différence mun ɲina san ni angro taara bɛɛ kɛra feerekɛla ye quoi. Angro de donna trop walayi. Sinon ni bi yɛrɛ tɛ sinon toujours mouvement bɛ yan quoi. Bon i b'a sɔrɔ tɛmɛsira yɛrɛ tɛ a bɛɛ ye angro talaw ye quoi. Bon sinon salon ta i b'a sɔrɔ détail de bɛ kɛ quoi. Ma mɔgɔ kelen mina ka sanni kɛ bon bɛɛ kɛra feerekɛla ye quoi. Bon ni feerekɛla dun cayara olu tɛ sɔn ka fini don bilen olu b'a feere de. An bɛ se ka mun fɔ clients ye u ka na sanni na mais parce que i b'a sɔrɔ ni 31 gunna de dɔw fana bɛ wuli ka na sanni na quoi. Voilà olu bɛ na dernière minute ni mɔgɔw quoi. Voilà c'est comme ça. Ni waati gɛlɛn in tɛ ka to mɔgɔ si la o n'a ta bɛɛ pɛrɛnfeerekɛlaw bɛ wele bila u ka sannikɛlaw ma walasa u kana 31 finiw san. An kɔni an bɛ wagati min na manubaw ka bilela bila dɔrɔn pour que musomaninw ka se ka sanni kɛ puisque an filɛ n'o wagati de la manubaw ka bilela bila an b'o wagati de la pour que musomaninw ka se ka sanni kɛ fête la quoi. I y'a faamuya voilà an yɛrɛ sigilen don olu dɔrɔn de kɔnɔ yan san ni wagati in na. Bon an kɔni mago bɛ goudemaw na i m'a faamuya mani sɛbɛlama bɛ goudema minnu bolo mani barikamaw. Hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen wa hali n'a y'a sɔrɔ fara 31 tɛ kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen hali n'a y'a sɔrɔ maa dɔw fana tɛ ɲɛnajɛ kɛ a la o n'a ta bɛɛ feerekɛlaw kɔni bɛ makɔnɔni ni muɲu na k'u ka sannikɛlaw kɔnɔ walasa u bɛ se k'u mago ɲɛnabɔ cogoya mun na wa u jigi b'a ka fana k'u ka feere bɛna kɛ wasa ye. Corée du Sud jamanakuntigi ɲangilen kɔ ka bɔ jamanakuntigiya la k'o sabu kɛ jagoya sariya dɔ bilali ye sen kan. Sisan turu bɛ donatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ de la ni a jalakilen don k'a fɔ ko a kɛlen don ka kiiritigɛla 3 sugandili bali ka u ka jamana sariya sun baara la. Umu Kulibali bɛ ɲɛfɔli kan ye an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlen na. Corée du Sud cɛmancɛ fanga gɛnna ka bɔ fanga la ni wasadenw ka wuli ka jɔ ye o ye fɛn ye min ye nɔ bila jamana in ka politiki tagabolo la wasadenw n'u bɛ taa jɔ maa 192 u bɛɛ tun ye u kan di walasa ka handumuso bɔ jamana ɲamaya la ale min tun ye premier ministre kɔrɔ ye ka da kan ale tun ma sigi Young Suk Hol bɔlen cɛmancɛ fanga la ale min jalaki la loi martiale bilali sen kan handumuso jalaki la opposition fɛ ka da kan kama sɔn ka maa 3 dɔ bila constitutionnel la olu min nafa ka bon kosɛbɛ jamana in sariyaso ba in kan ka hakilina di Young Sol gɛnni kan kalafili min n'a bɛ tali kɛ jamana cayali kan o bɛ ka ŋunuŋunuŋa caya jamana fanga ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲama 2 gɛnni ka bɔ fanga la o ye dabalibanko ye de Corée y'a fɔ ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye Corée président n'a ka premier ministre wasaden 2 min bɛ bɛɛ sanfɛ olu ka gɛn nin cogo in na o okumu kɔnɔna na ministre des finances Choi Sang-mok bɛ na Corée présidenya ta wagati kɔnɔ ka kunnafoni lankale Iburana na ka sɔrɔ Imam Malo a y'a sɔgɔlen to Actuel Media la nin de bɛ dansigi kɛ an ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ ko k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.